Hamadi bi Hamadi kan الحمد لله رب العالمين أيوة نعم تنبأ الله تعالى أدلل مسامينا أبي الله بام مسامي ملو أنا مجيل جلالي الرحمن الرحيم أيوة بسم الله علمك ما بقى نعم تقول بيقولون أنا تقول كنا الله تعالى يرى تقول ميزوغاندي ويسابوري نعم وصبر بدي على الترودمو تعالى والله أيوة نعم كوالا مسانو دي أجوغ ديمو أبي ورد أجوغ مو والله نعم الله تعالى بسبالي دي دا نيمو بسم الله نعم ala be wari di domo wari ndile ko fe ibe ala ko tani nafulo yi ala be fanga di domo fanga ndile ko fe be mo to nyoni fanga yi oche ngalla tala be sabale di ala terode mo nango mo arabo karango wali ullah ayo namuka almuka maboka amala dina ma nyuma ngira bismillah Allah ko kunanya ale ala tanu ba bismillah mata kurata putura ka do ka so ngabe te me compteur do defe sika tala wallahi nam wala be do ba fa ngana suno ni tega fa kurana safe nala ma fara ga pompi mo go wi la jigi ayo bismillah sika tala nam sabu Allah taala ko ala ti soroti ay sika tala ne be ala dama bato ne te kira wala bato ne nabi nyuma bato ita ala soro minu nya jira ila ibu ru tidibi tukulu dira sika tala wallahi ayo bismillah nam bismillah bundi Allah taala yikra foka ba kira ka kira tani saban nabi ma ba ka ba mu ga nani sika tala awnya kira jume zugande Abdullah de Aminata de Abdul Muttalib de Muhammadu Nuruddin Muhammadu Khairuddin Muhammadu yo man kiyamatu Muhammadu min bara nay droit de l'homme président ñe kono ay wa bundi nam ala de nana nay kono ma fe ngira ku ga ya famo sika wa gele ne namu ni da masu fatawa wallahi yake namu ni da masu batawa wallahi la ilaha illallah mani mati kala no fo ni ay mama ay kala la ilaha illallah no fo da tura mago abi feki kala de o yake asuna ma fatawa do wallahi ka fatawa te ni albora mama da ko la ilaha illallah akaka boydaw sikai eki dawi idalba masado mami ni daka se ko do wallahi rekela koy ay ala inda wajibi anga namu
ko na mi faga bara mi na to nanya Muhammad ibn Abdullah mandunyi ko nanya ala tanu ko Muhammad fana tanu wajibi yaranga de ni ko mani ala tanu do Muhammad tanu wajibi yaraka ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadur rasulullah wifo wallahi aywa namu alibu kama boka namu alifani namu shu maye mun ne gofo solu chamana na namu solu min ngadi atama solu beka ulu fana be ha solu chama jigina Muhammadu rasulullah fana tanuna namu togo keme fulani togo kile sikay ka ya rabbi solu kabla dalailu khairatu ani solu min umbara solu man baw min umbara ni solu man wo ni Allah taala bi suru nyaa solu min be no solu kadi ko yugo aywa bismillah namu kundi arabu kam gofara namu ko foni ngofo ya sura ma bangi a bangi ne fana tamasiyon fana ya yira ma mina ka ko celo ko nyel la harab dala kram ngono ko to ko ni do ha aywa na kundi Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-Fatih والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله خقدره ومقدره اللازم ايوا نامو دلغت دو مالي بودو علمو كان بوغا مانيمو ملك لمه ملكو اني مالنيه بسم الله بودي اللهم صل على المكسوف بالخرم والجود نامو aga mabo ke sigira hamadi mabo wallahi mani mambaru mabo ke wallahi chorba wen mblani mbara indira ko ngani ke sikatala ngaya soro ne re bara mai wallahi wallahi ma bla chira ni mate chila de nyuma ya laba be chi ndabla wallahi wallahi bismillah bundi choro fana ka kam mamin chila chimina o fana done do sikatala ni kartana ne ben mbla kata juru kanana ni kartana ne ben mbla kata mizu no fe ni kartana ne ben mbla kata na furu ni ni kartana ne ben mbla ni mbara ina akbaru bara be dalo ka ba sikatala wallahi bismillah bundi abikirame namu energy tv wallahi arabasu kanin kene insigi ala ka jonyuma on togora tonya ala ka manyuma on togora wallahi ala teru togora waliyullah nam dobe we ala kanu nga ala re do kanu ayo bismillah nam mado be ala kanu ko nga ala be do fede sikatola woni ko ke o kadi ala wallahi wallahi ayo nam ala ki kanu de ko tay ala kanu yi sikatola wallahi bi ala kanu fedo kamo no ala mo dimo ngi bitla ka ni vanda ni ke borada ayo bismillah alimu kama wage ngani allah taala yi kanu nam manake maasi yo si ya bi fe wallahi wallahi nga allah taala te ma kanu baraka tla ka bi bla sira jugu ka karta ma tonyo na bay ala ya kanu ayi ni ala ya kanu ala ba bo tonyo iziraka sai amiki lame maliko ani malinye manyuma kene bismillah alimu ka sai kini kara bay kini ke ngorona na ani allah taala be nyama sabo ala ya kanu sai o taala ka kanu de ni ala yi kanu ali fendi bulu ni mawku bu lebu tese wallahi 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 oche ni allah taala ma min kanu furi yera tara fo mawu ko fende na bulu bi suno mawti se ka do akbar namu ni allah taala ma min kanu maw ba fi bi to fengo fena ibi bora fo boko nyuma wallahi wallahi bonni ni allah taala ma min kanu namu bunya be tegala ngulu ka katame do milliardaire ka sikatala wallahi
morke do de ni yora en kan do law awa namu ejoni ko mo ko Muhammad Abdullahi Shadu nam Muhammad Abdullahi Shadu de ni yora en kan do ngilla sikatara wallahi Manyuman baro Inerzi TV wallahi Manyuman kene Inerzi TV ka baro ke manyuman togoro ka bo araba sufe wallahi ka sigini ala ka junyuma do yi minnu zona ka perdita mama kan ko jugo naka nafulo bana adelo be kan nafulo tigi sikatala wucin ayo namu almu kan maboga mabo alfa de bismillah ma be nyuma ke abe blambi ni ko wi ayo sey ne ma se ka so rabi di ko wu ma be juguma nge juguma imbe blambi ana ma so ne ma se ka so fiu abi di ko wu akbaru bamana to ka fere fo bamana ngara ko ni ma dambe njugudda nam ko na ma fale nyina ko abi fale ko nyina sikatala wallahi manyuma kene aka mabo ka do hamade mabo ka bo jamfola be suba de fe wallahi nyamon bara soro ma nyana mawde fana bolo lu ko ngatu ma nyana mawna sikatala bismillah ni groupe fulabe ma nyana ma groupe ni mala ngolo groupe ni ma nyana ma bla mala groupe ra tsika twara sikatala wallahi ana rebo ayo namu mai ni dina tara dina marola na dimne ka ko no bara fa kuma mina ni dimisani mba no fe kana fo karta no fede ay sey iba ko wuli ka ta dimisani unyoro wakbaru sikatuni na wuli ka ta dimisani unyoro ani ma min jugo ekilini ano bitama nyo fe sikatala wallahi ayo namu doni ni malangolo do manyana ma groupe ra bibo ni manyana ma fana bla malangolo groupe ra se gatui sikatala wallahi wa bita to fedo kadi o manni namu namu wallahi ini masih foto kau namu ni mango karta kana ni vosa ida so go ko no fe ma foto ko dudi ay sikatala bindi Muhammad Abdullahi Shadu de ni nyora en kala no ngila ya da nyimina sikay namu Muhammad Abdullahi Shadu abura Abdullahi da Abdullahi sambila ne ke kalwara kabo Shadu ya sambila ne ke kalwara sikay kabo bamma ya sambila ne ke kalwara sanga meni samuga alhamdulillah Muhammad Abdullahi Shadu alayre sawlo bla kalwara sawlo bla ngono abi dafa kuma mina fe mi ga ka kuma manyuma onve kuma na fe ayo bismillah do kuma kay menga ita do fengile minu wakbaru ngana min vi bita yere bidara namu wasra Muhammad Abdullahi Shadu ay sawlo bla kalwara do ngi ngara la jiya bugo safina namu fuka dibidu sikay aba kalwara kungo kono namu atura kalwara kungo ngono kuma mina na tara jidugo sirawura namu sa barakana sukuledo sikay wara ble kuma
zirawo ina do namo kono do be no bamno ba fa mo ko kaka wallahi kaka fana kuma zira izafa do lakbaru sunu ko kuma mina na hada ma de sina sakura kono be ya siro soro wara be fana ya siro soro bina ka do ala to ko wura o bina ka do ala to ko wura o bina ka do ala to ko wura lakbaru namo ndi kono be arafu do fo wara ble ba fo ibaraka fo no to mina tifota alhamdulillah wara ble fana be arafu do fo namo kono ba fo ibaraka fo no to mina tifota lakbaru baraka ni so jirina wara ble na ni kano ako murga do ma vo ko ngono ya atoba e Muhammad Abdullah Shadu ako no rebe kalanga iva ba fo ni time vo to ko de la ko wara ble fana yi kano ako yi kalo tike ako ni Muhammad Abdullah Shadu ako na be kalanga ke ko kono ako ba kene tay nge to ko de la sikai dundi namo ay mo do do fo de abilla men maliko ani malinye makone odo Muhammad Abdullah Shadu ayi to zira wina ayi jogo flasiri Allah taala alhamdulillah ala minye ale tudo dandan nu magara sikai namo ako tanube Allah taala ala min bara na dafa unda wallahi kumata panda wallahi ani minu be oblu be kashi minu be oblu be fofu minu be oblu yere jomo yoro kele fukata sauti do nona kona ala ka dafa do e jiri bitama wa ay namo febe ta sura joro la sikatala dundi o che wallahi wallahi ala ka dafa do be no lu turla yoro na fukata sauti bo nona umo ko be nyi foko fana o ba soro joro kele lay o che ubi de joro inay ubi fere joro inay wallahi fura bi bon joro inay fura bi fana ka kala ka nugu joro inay sikatala wallahi dundi alimu kamara funa kamara namu ni ala do ti pressé wallahi ma se ka bulika ala dawo fiew misiri dugu jara ne belenga afone ala sona o chen ni ala mason ala ti si o dugu la jango katli ay ayo bismillah dundi Muhammad Abdullah Shadu ya joro ay jogo flasili Allah taala jogo flasili la ka ba kuma mina ay tanu ke Allah taala ako ala mi ale tulo do min konon nun kuma gara ale bo Allah taala fo ka barakada alhamdulillah ako kaka mo ako tay kien wallahi ako wara bli mo namu ako tay kien akbaru ako ka kuma ka mi bonne ka namu ani dawlo be kuma ka mi vo kuma mi boni dawlo yi ani kuma mi boni dabolo yi namu ni fiya ya ta cogo cogo nasira dabolo mo afo cogo bi cien ako nga kuma nun ta cogo dusuguna ko be kilenyi wallahi ko arafu nun fo cogo dusuguna ko be kilenyi sikatala ko wallahi nga nasira dabolo ni dawlo ni mo ko difference de be do ni nyo sikai ay che gwazanda ala bulo wallahi fuwa futa ala fi kutay namu ibe dode de abe dodi mo sikatala wallahi dundi me fiye dimo ka kenya dimo ibe ntanu wallahi ibe kelendi mbe tandimo sikatala dundi ibe tandi mbe keme dimo lakbar ibe sabali mbe barka do idira sikatala wallahi oro ko futa ala bulo no futi namu awa namu alimu kama boke mabal fadi tabanaye amiki lama mama musa de tabanaye namu amiki lama malikol malinye dundi maye ko ko fo ame seli hukumu kono wallahi seli basira fama ko jija ka hina fa ndauna wallahi wallahi niche
nafolotigiw k'u jija ka saga caman sanga di fandanw mo siga t'a la wallahi a ka fisa i bɛ t'i ka wari don marché la o marché in tɛ sɔrɔ i ka wari tiɲɛna wallahi ni cɛ Bundi naamu e bɛ se ka sagaji caman san sisan i b'a di fandanw ma a marché kelen ma tiɲɛ n'e m'a nafa sɔrɔ a bɛ di i den ma Allahu akbar Bundi naamu a ɲɛfɔ an ye Sénégalais alimami dɔ tɛmɛna sisan naamu u b'a fɔ Cheikh Aliou Cissé o Cheikh Aliou Cissé naamu kungo a ye sagajigi 2,000 ani 500 de san sagajigi 2,000 ni 500 k'a di fandanw ma Ala kama a kira kama alimami don sigai Bundi naamu ni cɛ Madina Mbaye alimami de don Cheikh Aliou Cissé awa naamu kɛ alimu ka mabɔ kɛ ayi mun bɛ b'o fɛ a bɛna ye Bundi Cheikh Ibrahim Niasse ka alimami don a bɛ Sénégali Kaolack ni faamaw ma hinɛ fandanw na yɔrɔ o yɔrɔ a dugu ti ja bisimila Bundi naamu nafolo ja ye dɔwɛrɛ ye ka hinɛ fandanw na dɔ bɛna kɔngɔ b'a la cɛ ni minɛ ka taa dumuni kɛ siga t'a la e yɛrɛ b'a sisan fini ɲuman d'a ra karisa ni minɛ ka nin don n ka cɛw ka di koyi siga t'a la wallahi ni cɛ nka o nafolotigi dama bɛ girin na ɲɔgɔn nɔfɛ e bɛ mobili min kɔnɔ ne b'o ɲɔgɔn na kɔnɔ bulaki min b'i kan na o ɲɔgɔn mɛnna kan na i bɛ se ka dumuni min k'i ka so ne bɛ se k'o dumuni kɛ o ye nafolotigiya ja ye wa siga t'a la wallahi naamu n ko nafolotigiya ja de ye fandanw ka cɛ i nɔfɛ i ka fɛn d'u ma k'a dun n'i tɛ don min na u b'a fɔ i kɔ ko karisa fa kun ka ɲi kojugu wallahi ni cɛ dɔw bɛ yen nafolo b'u bolo fo fa wuli m'u la u tɛ hali telefɔni u tɛ se k'a ta siga t'a la Bundi maa si t'a f'u ma fana ko a barika maa talo ka barika o ye setan de ye o tɛ nafolo ye o siga t'a la Bundi nka Ala ye ne ka bamanankɛ kisi o ma naamu n bɛ tɛ mɔden kɔni sigai bakɔrɔba jɛma den ani maa jumɛn den o kɔfɛ naamu ani ba suma yɛrɛ den kɔni Isa Kulubali n'u k'a ma ko ɲɔkaba sigai wallahi Ala y'a kisi o ma wallahi Ala y'a kisi o ma o tɛ ɲaga maa ka nafolo la o siga t'a la ɲaga maa ka sabali ni a ka ɲumanya na Kulubali wallahi a kulo b'a la naamu su jiramusow den ye i ni su jalomusow den ye i ni su safanamusow den ye i ni su i ni kɔrɔɲumanw wallahi a kulo b'i la naamu Bakari Kulubali dɔgɔkɛ in kɔni filɛ kuma filɛ i ta don n b'i tanu wallahi i b'i yira i la ayi i t'o maa bɛ maa dɔ tanu i bɛ taa sɔrɔ faw b'a dɔgɔya o maa bɛ maa dɔ tanu i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a tanu baw ɲɛna baw b'i nɛni ayiwa bisimila n'i ye dangaden tanu a ba ɲɛna a tɛ kɔnda o a tɛ kɔnda a nisɔn tɛ diya a b'a dɔn i b'a ka kalo d'a den ra ayiwa bisimila alimu ka mawɔ kɛ naamu an b'i lamɛn ni cɛ wallahi Bundi seli sira seli an bɛ Alahu Taala deli Ala k'an ka jamana ye Ala k'a basigi ya Rabbi Allah fitinɛ min bɛ jamana in kɔnɔ fitinɛ in banna ka ban sabu cɛ min bɛ yen sisan n'u y'a bila place la n'u b'a fɔ a ma ko Bubu Sise an y'a nɔ ye nin de don maa bila fɛn na a bɛ se fɛn min na bani siga t'a la wallahi naamu Bundi Sise Mandemori Berete Mandemori Janɛ Mandemori Kuma Mandemori naamu Bubu Sise baara ka baara min kɛ sisan an ɲɛ bɛ baara in na siga t'a la wallahi naamu a ye duloki bɔ k'a da ka mobiliw ta ka avion ta ka don Mali dugu la dugumisɛnw dugukunbaw ka bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan jeni yɛrɛ ye kɛlɛtigɛla ye kɛlɛtigɛla ma sɔrɔ a ma sɔrɔ bɛɛ ko ale tɛ an ma tila k'o fɔ wa wallahi anw min tɛ foyi ye jamana in kɔnɔ yan bɛɛ ka don yan o siga t'a la dɛ e bɛ ka jamana wɛrɛ den bila ni Mali den tɛ ayi ne dun fiyewu jeni bɛ se ka ne wuli k'a fɔ ko a cɔ e ye Gana ye ou bien e ye Sénégal o tɛ o siga t'a la wallahi Bundi o maa tɛ n'a ɲɛfɔ ɲɛna naamu Mali in y'anw ta de ye siga t'a la n'an y'a to maa wɛrɛ fana nana a ci fana Mali in y'anw ta de ye ayiwa naamu ko Bubu Sise ma k'a ni ce a yɛrɛ ye wallahi kulo b'a la ko
ko libutara sikatala ko cɛw dɛsɛra ka fɛn min dilan ko ale de sera k'a dilan sigai namu a ye duloki bɔ k'a da a taara dɔgɔnɔw fɛ yen olu y'a bisimila sikatala dɔgɔnɔw ka sugu dɔ bɛ yen nɔ sugu in tɛ jɔ ni y'a sabula de ye don o sugu in jɔra u y'an wele k'a fɔ an ɲɛna namu a bɛna kuma min na o y'a sɔrɔ fila ni bamanan tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na maraka ni suraka tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔgɔnɔw ni fila tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a nana dɔrɔn réconciliation kɛra o yɔrɔ bɛɛ filaw taara yafa ɲini dɔgɔnɔw fɛ dɔgɔnɔw fana taara yafa ɲini filaw fɛ sigai k'olu tɛ sikatala wallahi namu kundi ela nanye jimi ela nanye toro wallahi nanye finino ela bariga afala Muhammad Sharif de Sheikh Ahmad Hamaula Sharif abangana brawli kamade namu sika jiji wallahi mali dlamango akamango mali de tugubanji de kacha lakibaru sono jamana do ma uta do fiu utado na mali ba do de mali bi tugudi ani mali ma sariya so so bi ta so abi tugu ka sariya so so de leche wallahi wundi ayo namu almu kamaboke bismillah mabula jamana do ka ni sera jamana nga yere ba do ma ute kudo oche uta do de sono uta la ku tugude lakibaru nga mali ba do ne nga mali bi tugudi ka do ngake lakibaru wundi wallahi sisi atara yoro mawu ya kumbe nga premier ministre kura ngoni jamana doni bara kujugu jamana en kadai annala doro maminu nyoko jugu kala wi usrana surana ma fi modina kala tudu manila yawa yafo wallahi yafo budi may mu budi fo Muhammad Abdullah Sharif mu flata wa wallahi flado ma be ka ko flana na ni dina ko bi digira ayi fiyaw namu shawamar ko flata ya wallahi flado anguni Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga kalifa cetan flana ngo shawamar de kumbura sariya burube mul naka ka barake ka sare ka fika kritike namu bilal Amadou Bilal Saydou Bilal Boubacar Amadou Bilal sigai sufurlaay daan hamdu ka rahmani e daan hamdu alhamdulillah daan alhamdulillah takurunda kema sabani ta ani sabani kuma kiraw ka adadu takurunda do kuma bulu kiraw ka jate hake o takurunda do kuma bulu flaw ba fama guddugal sigai namu musri kema sabani musri tan sabade kuma bulu shego Amadou alhamdulillah sigai namu bundi ni farda watu sera ala ka watu manase misri bi kule ala to ko wele Muhammadu to ko fo wallahi so Amadou yara sigile do dina wulu safe de ngema ka kolu bafana kutigu ala kamale wulu lakibaru namu ala shomur tan fula kamale ne wa aywa namu ajende rason wallahi chow aya diga na furtigi ko kalodo sikatala
ngwala de ba kai wallahi wallahi chwa ya de ke fama igui atele ala de ya kai wallahi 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 na furo chama maraka blai dewnye nam ka dogo mare de segi de kana furo de ni te do na natura danga de unu o ba be fere ka ba umo bara wallahi wallahi nam ayo bismillah ay mo ne bu defo ma sagi yere dange kenemo jugura wallahi ngani ala ma faray ka it sagi dange sukono jugura ey weche ma jugu folo yi dede wolo de aywa bismillah ta'ala nam ma jugu flana o yi muso yi ni kera ma bay ni ala ma faray ka ni nu ma flati se ka don weche ma muso ti ka bunya don ide ti ka bunya don wallahi wallahi ma flati sengene do ma ka jamana hayi kam mo ma flati lafiya bismillah ali hera soro luti lafiya ay wannamu amin ma ba ani balema muso ay to fo soro ko sabo lu ka iga feto lu lafiya o mbisra balema ka na furo kana ba lu no de sengebe nywana wallahi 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 namu bano miri de nywana ni de fo ma ba fonde ninge nga atara ka miri be mbendi amina ay atara ka miro la de ay abara ka miri de ne de kana ke yiko fly ani jugu ka sega desara aka miri ni ndi boni namu wala ko to babi de abe feta ka de wali dewmo wallahi atadi wali dew kamo de ay abadi ay red dew ndi kamo sikatala wallahi ayo kuga masoro sisa namu kada bane koro ni dogo ani binaka ni fawra mami ngatili ka joki tega me ka do sokono ka fo ni na fulugo bira na wari be mbolo ya agatili ma bale ma muso dira ni ba sikatala wallahi ay wandamu bundi bale ma muso anya barawo aya hagrita bale ma ken na bani sikatala wallahi wallahi bundi na manyana ma bijoro fo fena ta de soro wallahi oche manyana ma bijoro nyefe mo fena ta de soro sikatala e ka ke wali dum fe nam e ka ide ka dumuni di wali dum ala kama akira kama ke de bi ko ngaw bi ke wa ala ta ere so wallahi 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 ay wannamu ala mo gam ko ke bundi namu silisira wallahi salisira do hakuma na gwane do yala namina saka soro chugodi sikatala de do ke maka chama sire ali ni gitara sikai kenya namu wallahi do jorole do siri do ne ba ka chugori saka tembulo wallahi fili tendiuna fili temusura ay wannamu horo ala ya chama dimo ima wabo alai wallahi ima felebo alai sikatala ima damado alala wallahi ala ya dimo kada ku nga eta do ala ya dafa minu na nama do lumo ne fana hinano na fana kada alai de wallahi ay wannamu nama fiye wa ngo shawamru alhamdulillah namu ahuma taguruna ke masaba ne tanasaba misrit ke masaba ne tanasaba de ko babulu wallahi ala bi wira da koro woro ko ngoni flaka mane kera dina nyama yo te ko gelanyi o tiddi kana o koro ledi o te kurai aywa bismillah alimu ko mo ke namu bundi sushi lobila madale do bubu sisena ka ekipo
gouvernement complet ayo bismillah kubila ay minnu bila mina minnu ngona anye ba bera kelengele on da ma kelenga da ko ngonga ni ye juma ngamba fo pia sikatala wallahi ayo na ni mina jenge ni bolo fana amba fo eche yaro ne ma finga ko fara ngomali marakadi ko dugu wallahi ya musa ba ambe fendo sikatala alhamdulillah ami do gaso gasira bita so ranya antuku ka do gasi ngira saba ambe kodo sikatala wallahi jamana do be olu mawte kodo nganu ya do take e ma fala fala ngumta busmani jamana no ma fa yinno ko rawa wallahi ukunde mindo uboro de kalamo sikay eche sono jamana kuma unde de eche fora ko da tubale ke ni tubale ka dogo fura ni ka ko fura ka ba wo warde dimo ko ki tata ko lu te sarada do eche namu nyama ko bana to mina e ka kumbe todo minga ma korola ka marafu ka ta sa ulu todo ni che koroba e sambulo blandoro do Allah to ray e tay do mi gengo bo kenemo ki kara suba yo jamana do tabulu yi sikatala wallahi ni taro jamana ka bita so mu choroba ni choroba be dumuni ke jamana do de ngema ku ge ku kara suba ko sa woni ma korola do ko bi ka suba yi ulu do ko tabulu yi sikatala wallahi aw ka tabulu ni ma korola do o firaba o ya barka ni jadi soro li sita bay mo ñu andaw yoro de sita eche wallahi ayo bismillah ko fay banana ko be dembulu abi fo do wuduma ko kamni fa banana ko de do mata Allah je mo fana be tamasien ke ni fa do domina na le re koroto sira ni de banana wa fu ko tinyero ko danga de do ko ayre fa sara no ko ala mata Allah je eche wallahi wallahi ayo budi namu eche namu yo ya kalmo damba wele tuba ay karamo ko maju wele tuba alhamdulillah namu ay shirigi shilla wele shwala namu ay alfa shirigi wele berta namu ay mamu gulele ba wele dama shogu alhamdulillah aywa namu tugara wallahi ay shogu ma wele ka shogu mashuru wele alhamdulillah ay shogu shimuro kam wele namu adame dili alhamdulillah ay shogu shimuro kam no moke ko be no jeni Muhammadu Abdullah Shadu adame dili alhamdulillah ay shogu tamani wele adame tamani aywa namu buni ka shogu dinga wele adoro me morgane ala doni ala nyasira nyawe kala Muhammadu Kamishiba wiba sikay namu Muhammadu Kamishiba Abdul Ba sikay Muhammadu Kamishiba Muhammadu Sakhairi Ba wallahi Mami Ba wallahi